su nabti jabrani filɛbaw ayo bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan bi dɔnkibaru bakurubaw bena bolo minnu kan olu filɛ nin ye an ka jamana cɛmancɛ fanga wasabulon ni o ye CNT ye ale sigilen kɔ sen kan u ka baara kunfɔlɔ kɛra sibiri tɛmɛnen min sen fɛ u jɛra ka u ka ɲɛmɔgɔ kɔni sigi ni o kɛra colonel Maliki Njaw ye ni o tɛmɛna ka bɔ yen an bena kuma min kan o de ye an ka jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan u jɛra ka lajɛ kɛ bi min kɔni bolila farafina cɛncɛn kan jamanaw olu bɛɛ lajɛlen jɛra ka hakilina falenfalenw kɛ k'u ka baara nataw boloda nin de ye bi dɔnkibaru bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bena a bɛɛ lajɛlen walawalaw ye ayo bisimila. ayo bisimila ko kura bi tɛnɛ novembre kalo tile 7 dɔnkibaru kɛnɛ kan ina fɔ an y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogoya min na an ka jamana cɛmancɛ fanga wasabulon ale sigili ko tun mɛnna sen na nka a fɔra cogoya min na a kɛra ten maa 121 olu de sugandira ka don wasabulon kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen u y'u ka baara kunfɔlɔw kɛ u ka baara kunfɔlɔw kɛra CCB kɔnɔna na o kɛra u ka ɲɛmɔgɔ sugandili ye maa 121 na maa 118 olu de kɔni sera CCB kɔnɔna na o maa 118 la maa 111 olu ye kala fili colonel Maliki Njaw ye ni k'a sugandi ka kɛ wasabulon ɲɛmaa ye maa 7 olu kɔni ye u ta kɛ falaki ye u ma kala fili maa si ye a kɛra sibiri tɛmɛnen maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan sigi in tɛmɛnen wasaden dɔw kɔni sɔnna k'u hakilina di an ka kunnafoni ɲininaw ma an ka jɛ ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Bon, an jɔyɔrɔ ye mun ye je pense que jɔyɔrɔ kelen laɲini kelen de don parce que CNT sigilen don ne y'a ye jamana yɛrɛ bɛ nin waleya la transition kɔnɔ bi c'est que laɲini dɔ de don donc o laɲini ye mun ye ka se ka Mali sigi ka nin kura don Mali la ka Mali sigi base kura kan donc o de ye an nakun ye CNT kɔnɔ et puis je pense que ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ an m'an se kɛ inchallah pour que jamana in a transition bɛ se ka dafa an tun ye président de la transition sɔrɔ o b'an bolo premier ministre de la transition b'an bolo organe kelen min tun tora n'a kun ma sigi fɔlɔ o de ye CNT ye n'a bɛ fɔ a ma conseil national de la transition Ala y'a kɛ le 3 tɛmɛnen décret bɔra mɔgɔ minnu kan ka o CNT ɲɛnamaya olu dɔnna o mɔgɔw de y'u fara ɲɔgɔn kan ka na bi ka na u ka président sigi barisa a bɛ kɛ ten de CNT ye assemblée nationale de ale de bɛ bila assemblée nationale nɔ la a b'a dɔn ni députéw dɔnna députéw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cɛbɔ bɛ kɛ mɔgɔw b'u ka danaya da dɔ kan o bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye donc Ala y'a kɛ Maliki Njaw colonel Maliki Njaw ale de kɛra CNT ɲɛmɔgɔba ye an bɛ dugawu don k'a ye yaasa nin baara min kalifala la Ala ka ta fanga d'a ma Ala ka hakili ɲuman d'a ma Ala ka kɛnɛya d'a ma ne nisɔndiyalen don barisa baara yɛrɛ yɛrɛ bɛna daminɛ sisan a b'a dɔn yɛlɛma minnu kan ka don Mali taabolo la n'a bɛ fɔ ma ko réforme majeure o yɛlɛma ninnu bɛ kɛ ni wasabulon in de kɔnɔ yɛlɛma fɛn o fɛn an bɛ Mali kura min fɛ an bɛ fɛ Mali kura min ka jɔ an bɛ sogo Mali kura min na o baara de bɛ kɛ CNT kɔnɔ donc baara fanba fɔlɔ-fɔlɔ o ye règlement intérieur de bɛna dilan o règlement intérieur de bɛna yira wasabulon in kura in a bɛna baara kɛ sariya kɔnɔna la cogo di jɔsen jumɛn b'a bolo a bɛna baara waleya cogo di o de bɛ kɛ règlement intérieur kɔnɔ o kɔfɛ bureau naturellement bureau sigiw bɛ kɛ commission bɛ sigi sen kan o commission bɛɛ lajɛlen olu bɛ tali kɛ an ka faso nafasɔrɔ siraw n'a lakana siraw ni fɛn camanw kan donc o commission mɔgɔw fana bɛna baara daminɛ min bɛ se k'a to nin tile n'a nata la ni Ala sɔnna ma Mali bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ Mali bɛ gɛlɛya min na a ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ degun min kɔnɔ a ka bɔ degun kɔnɔ. Sanga ni wagati sɔrɔdasiw de bɛ na ka fanga ntaraki anw fɛ yen fanga yɛlɛma bɛ kɛ ko ka sɛbɛnw dilan anw bɛ tɛ se ka sɛbɛn ɲɛnama dilan min bɛ se k'a to an ka jamana bɛ kisi cogo min ni i bɛ baara kɛ baara tɛ kɛ bi sinikɛnɛ kama baara bɛ kɛ san 20 san 30 fo san 100 an kan k'o baara de kɛ ka sariya sɛbɛnw dilan min bɛ se k'a to Mali kura bɛ jɔ ka san 100 kɛ ka sɔrɔ fanga tiɲɛ ma na
k'a sɔrɔ sago yɛrɛ sago kɛ fanga ma na k'a sɔrɔ dunkojuguya bɛ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ malidenw b'u yɛrɛ dɔn u b'u yɛrɛ ye an ka sariya sunba kɔnɔ ni anw y'o fɛɛrɛw tigɛ u b'a ye o bɛ sumaya don an ka jamana kɔnɔ kalataw bɛ se ka kɛ cogo jumɛn nɔgɔya la k'a sɔrɔ kɛlɛ ma k'a la wɔyɔ ma k'a la o fɛɛrɛw de kan ka tigɛ an fɛ o de bɛ se ka Mali kura sigi sen kan Mali kura fara fɔlɔ de da bɛ da ninnu fɛ ka da kan minnu kan ka na fanga la n'olu ye fanga ɲini o bɛ kɛ ka sɔrɔ baara dɔ de kɛra ka so ju bila ni so ju bilala fara kan ka o baara kɛ fara kan jamana bɛ taa ɲɛ nka ni nana ten ka fuguri bɔ daba da la bɛɛ k'a kɛ n ka nafa ye bɛɛ k'a kɛ n ka tɔnɔ ye bɛɛ k'a kɛ ko ne kelen ne o de ye Mali tiɲɛ o de ye Mali gɛlɛya nka nin baara in bɛ ka kɛ cogo min na tan fɔlɔ an bɛ Ala de deli Ala k'a timɛ ko ɲuman di an ma. Bɛɛ de bɛ yan kuma min bɛna fɔ tɛ se ka kɛ mɔgɔ ka kuma ye nka bɛɛ tɛ se ka bɛn ko kelen kan nka jamana jɔli an bɛɛ ka hɛrɛ b'o la kuma an ka kɛrɛfɛ kumaw bɔ a la karisa ye nin fɔ karisa ye nin kɛ an ka ɲinɛ o bɛɛ kɔ an ka jamana dɛmɛ a ka siraw sɔrɔ sira min bɛna ni basigi ye min b'a to jamana bɛ se ka jɔ maa b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ laada ɲumantigiw diinɛtigiw danbetigiw maliyɛn minnu bɛ jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan bɛɛ ka dugawu kɛ pour que transition kun ka ci hɛrɛ la aw yɛrɛ kunnafonidila aw jɔyɔrɔ ka bon la kosɛbɛ. Halisa an bɛ to wasabulon hukumu kɔnɔna na Colonel Malikin Jawo ale ye sɔrɔdasi ye ale min sugandira k'a kɛ wasabulon ɲɛmaa ye a ŋunuŋunukanw cayara o de hukumu kɔnɔna na an ka kunnafoni ɲininaw wulila ka don dugu kɔnɔna na ka jamanadenw hakilina ta a ko kan dɔw y'a jira k'a fɔ ko sɔrɔdasi kan ka k'a ye dɔw fana fɛ sɔrɔdasi man ka kɛ wasabulon ɲɛmaa ye mɛn da ye mɛn tigila ye an ka kibaruya ɲinina Aminata Daɲɔ u ni Umaru Tarawele u ye min ta jamanadenw da an ka jɛ ka o yɔrɔ jɛ. Colonel Jawo a nɔbili ka kɛ CNT ɲɛmaa ye a diyara ne ye kosɛbɛ ne kɔni b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka CNT na an ka dɛmɛ an ka CNT dɛmɛ an ka transition dɛmɛ n'o ye furancɛla fanga ɲɛmaaw ye n'a y'o dɛmɛ sisan jamana a bɛ baara ka ɲa mɛ n'an ta kɛ o tɔgɔ tiɲɛni ye ka k'u la gosili ye u ka baara tiɲɛ u bolo a tɛ kɛ mɔgɔ kelen na dɛ a bɛ kɛ bɛɛ de la donc ne b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka CNT dɛmɛ an ka transition maaw dɛmɛ n'o ye Bandaw n'a ka vice président n'a ka premier ministre ye an gouvernement an k'u bɛɛ dɛmɛ donc jamana ɲa a tiɲɛni a bɛ dépend ni transition de la ni ninnu ma se ka jamana ɲa politicien foyi tɛ na sigi jamana kunna mɔgɔw bɛna voter mais politicien de o tɛ se ka na sigi ko a bɛ jamana dilan ka ɲa ninnu de bɛ se ka jamana dilan ka ɲa donc ne b'a ɲini bɛɛ fɛ an ka tugu ninnu kɔ ka jamana baara ka ɲa Colonel Maliki Jawo a ka transition ɲɛmaaya ne kɔni bolo a ka ɲi kosɛbɛ ne b'a soutenir. Mɔgɔ bɛ kuma caman fɔ ko politique bɔ ten an maliyɛn yɛrɛ de an de kan ka changer surasi ko t'a la politique ko t'a la n ko politicien fana ko population don population yɛrɛ de bɛ voter u ye kuma kɔni cayara parce que surasi fanga démocratie la mɔgɔ bɛ siran ninnu yɛrɛ ka kɛcogo e yɛrɛ b'a dɔn fɛn caman bɛ yen o donna fili caman kɔnɔ mais an kɔni tɛ Ala deli n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ bɛɛ ye ale kelen tɛ ale kɔni ye président min ale décision kelen tɛ ale bolo donc assemblée don donc assemblée fana transition don u ka baara limité len don o tɛ se ka fɛn loi caman bɛ yen o tɛ se k'o ta an kɔni bɛ ɲini u fɛ dɔrɔn vraiment u ka ɲɔgɔn faamuya pour que baara min dir'o ma san kalo 18 kɔnɔ o ka kɛ ka ɲɛ Jawo ye président mais ale kelen tɛ n ko mɔgɔ 121 de b'a la en tout cas o kɔni fili caman kɛ bɛɛ b'o dɔn o ye fili caman kɛ mais an bɛ se ka kɛ o bɛ se k'o kɔ ka ko redresser ka ɲɛ parce que fɛn caman min fɔra concertation na mais o ma bɔ a sira fɛ donc an kɔni bɛ ɲini min fɛ kɔnɔ vraiment k'u ka lajɛ ko jamana in lajɛ parce que jamana an b'a fɔ ni corporation si tɛ min tilennen don donc vraiment an ka hinɛ jamana na ten sa vraiment bɛɛ ka hakili sɔrɔ bɛɛ k'i falen n'o tɛ mɔgɔ kelen tɛ o surasi o i politicien o an maliyɛn yɛrɛ de an yɛrɛ de man ɲi politicien tɛ se ka ɲɛ ka taa population tɔ to an yɛrɛ de bɛ taa vote la an de bɛ wari minɛ k'u voter k'u sigi donc o tɛ mɔgɔ jagoya o donc vraiment an ka lajɛ vraiment Mali comme an ko refondation vraiment an ka jija bɛɛ k'i jogo changer ka Mali lajɛ. Maliki Jawo fana ye maliyɛn de ye komi tɔw donc n'a kɛra CNT ɲɛmɔgɔ ni CNT mɔgɔ ye danna ta ka da ale de kan donc an fana bɛ to a kɔ komi an fana ye maliyɛn cogo min bon ne ti fɛn bɔ dɔn Maliki Jawo kan k'a fɔ a bɛ se a tɛ se mais adamaden n'o kɛra cogo o cogo maliyɛn n'an jɛra ka kɛ maliyɛn ye wajibi don an bɛ danaya da mɔgɔ dɔ kan quoi que ce soit ale don kɛra mɔgɔ wɛrɛ danaya bɛ da mɔgɔ dɔ kan donc sisan kɔni an bɛ dugawu de k'a ye a ka se k'a fa dɔrɔn sinon mɔgɔ kɛra ye komi ale ye komi mɔgɔ wɛrɛ bɛɛ ye maliyɛn de ye donc an tɛ se ka mɔgɔ bisigi an ma deli k'a ye politique ko la donc
donc an tɛ se k'a fɔ a bɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ an tɛ se k'o fɔ fɔlɔ f'an ka baara taabolo lajɛ fɔlɔ n'a bɛ se ou bien a tɛ se. Diaw a kɛlen CNT président ye vraiment a ka di ne ye et puis ne b'a ɲini politiciens fɛ u k'a to transition a ka baara kɛ u k'u ka baara kɛ parce que jamana tun bɛ cogoya min bɛɛ b'a dɔn bon c'est vrai gɛlɛya bɛ yen mais an k'a faamu mais n'an ye foi bɛ yen n'an dusukun bɛ yen a ka ca Ala fɛ jamana in bɛ se ka avancer bon an ko k'an mago bɛ Mali kura de la bon kɔrɔlen tɛ se ka bila ka kura ta k'a bɛ nɔgɔya yɔrɔ la dɛ fo an k'a faamu an k'a to u k'u ka baara kɛ assemblée mun sigilen filɛ nin ye tan transition de don transition c'est pour un moment bon a tɛ yira a y'a fɔ permanent don u k'a to bɛɛ k'i ka sansi lajɛ parce que an mɛnna mɔgɔkɔrɔw kan changement tɛ ka kɛ bon ni kuraw nana an bɛ Ala de deli an b'u dɛmɛ cogoya fɛn o fɛn la an b'a essayer de k'o kɛ mais k'a fɔ don o don an bɛ wuli u bɛ ka nin kɛ u tɛ ka nin kɛ k'u bali u ka baara la u t'u k'u bali u ka baara la u bɛ k'anw jamana kɔnɔdenw de sɛgɛn. Bon ne hakilina ye mun ye a n'a ka kan parce que mɔgɔ mɔgɔ bɛ jamana in fɛ bi an b'o tigi de nɔfɛ mun tɛ jamana in fɛ an t'o tigi fɛ dɛ mun bɛ jamana in ɲɛli fɛ an b'o tigi de fɛ an bɛ tugu o de kɔ o de ye hɔrɔnya ye parce que jamana in tiɲɛna jamana in ka ɲɛ a kɛra olu sababuya de ye o tuma toujours an b'a fɛ jamana nin ka ɲɛ de wala an t'a fɛ mɔgɔlankolon ka jamana in mara tuguni dɔ kɛra jamana in tiɲɛko la sisan jamana in ka ɲɛ o de ka d'an ye wala jamana in ba ka sigi bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ jamana in kɔnɔ o de ka ɲi ni jamana in tiɲɛna a tiɲɛna anw de ye dɛ politicien ninnu filɛ olu ɲɛ b'u pɔsi kɔnɔna de la olu ɲɛ tɛ jamana na dɛ wala an don an bɛ jamana ko de la an tɛ adamaden ko la dɛ jamana in n'a ɲɛna a ɲɛna an bɛɛ de jamana in ka ɲɛ fana o de ka d'an ye Ala ka jamana in ɲɛ ka d'an ma Ala ka jamana in basigi bon mɔgɔ kura minnu taara u k'u jija jamana nin na an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u kan'u ta maalankolon ka kuma fɛ dɛ maalankolon tɛ jamana ɲɛli fɛ an dun jamana in ka ɲɛ o de ka d'an ye an sago y'o b'o de la. An ka jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ maliden minnu bɛ jamana kɔ kan ani olu ka kibaruyaw ma ani farafina kow ma u ye lajɛrɛ kɛ bi hôtel Salamu na lajɛrɛ in kɔni bolila min kan o de ye farafina tilebiyanfan cɛncɛn kan jamanaw olu bɛɛ lajɛlen jɛra ka hakili jagabɔ kɛ u kan ka baara minnu bolo da san 2020 kɔfɛ u jɛra ko o fɛɛrɛw kɔni bolo da a kɛnɛ kan Aminata Daɲɔ ani Umar Tarawele olu tun bɛ nefti cuala u ye min sɔrɔ an ka jɛ kan ɲɛmadaw fɛ. Kabini san 2017 juin kalo farafina worodugu yanfan jamana minnu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye n'an ko a ma ko CEDEAO u ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan min b'a to jɛkulu jamana 15 bɛ se ka kala ɲɔgɔn na ka kɛ kelen ye cogo min na o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw minnu kan ka kɛ sani san 2020 banni cɛ o de la u ye nin tile fila hakili jagabɔ kɛnɛ in sigi min b'a to olu bɛ se ka maaw hakilinata dɔn CEDEAO jamana minnu bɛ Sahel bankun kan ka olu kunkilenna dɔn sani san 2050 cɛ. CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw tun bɛnna ko dɔn kan ka fɔ ko ka ko dɔw boloda yanni nin san nin bɛ ban an filɛ san min na 2020 a baara daminɛna a mɛnna dɔɔni donc an ye ɲɔgɔn ye bi k'a lajɛ kabini a ko daminɛna fo ka n'a bila bi la baara jumɛn kɛra la nafa sɔrɔla fɛn jumɛn na gɛlɛya yɛrɛ fɛn minnu na donc tile fila ɲɔgɔn ye in bɛ o de kan ka essayer ka hakili jagabɔ k'a lajɛ parce que n'an y'a jateminɛ kɛ k'a fɔ baara min kɛra depuis a ko daminɛ fo ka n'a bila bi la ni gɛlɛya yɛrɛ yɔrɔ minnu na jateminɛ bɛ k'o kan pour que san wɛrɛ ani san nataw la k'o ka kan ka latilen ka bɛn cogo min na. San 13 kɔnɔ CEDEAO ye nimisi wasa sɔrɔ a ka baara bolodalenw caman na hali n'a sɔrɔ dɔw ma sira sɔrɔ fɔlɔ. An nimisi wasara la mais o kɔrɔ tɛ ko k'a bɛɛ ɲana dɛ parce que y'a dɔn baara mana kɛ cogo cogo fɛn dɔw bɛ ɲa a la fɛn dɔw fana bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la bon n'i ye gɛlɛya sɔrɔ fɛn min na i bɛ jateminɛ kuraw kɛ pour que k'a ye ɲɛtaalen fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ o gɛlɛyaw la pour que baara dabɔra fɛn min kama nafa min bɛ ka ɲini a la laɲini min bɛ ka ɲini a la pour que o ka se ka sabati parce que laɲini ye min ye pour que ka se ka kow nɔgɔya jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ aw yɛrɛ b'a dɔn CEDEAO ye jamana 15 de ye voilà pour que baara bɛ se ka nɔgɔya taama bɛ se ka jamana 15 bɛ se ka kala ɲɔgɔn na cogo min na k'a kɛ komi i n'a fɔ jamana kulu kelen baara caman kɛra o fanfɛla la o an bɛ se k'a fɔ bi alhamdulilahi
o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'a bɛɛ ɲana dɛ mais min kɔni kɛra o ka ca min tɔɔra o fana bɛ dɔ bɔ donc baara nataw bɛna sinsin min tɔɔra o de kan. Ni hakili falen kɛnɛ ye mun sigira CEDEAO fɛ an ka faaba kɔnɔ a ɲɛsilen don Sahel jamanaw de ma minnu bɛ CEDEAO jɛkulu la i n'a fɔ Mali, Burkina Faso, ale Niger. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ don an ka jamana seko ni dɔnko gafeba kɔnɔna na walasa k'an ka jamana seko ni dɔnko minɛnkɔrɔw kɔni tanga u kana se ka tunu ka bɔ jamana kɔnɔna na an ka jamana minisiri so min ɲɛsin bɛ seko ni dɔnko ma fo ka taa se a dɛmɛbagajɛkuluw ma u ye kalanbulon kɔni sigi sen kan musée national la bi sɔgɔmada in na ka ɲɛsin an ka jamana finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya douaniers ani polisilakaw fo ka taa se gendarmew minnu bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw dancɛw la ka kalankuw kunna walasa minɛnkɔrɔ minnu bɛ bɔ maaw fɛ u ka se ka o bali cogoya min na u kana tunu ka bɔ jamana kɔnɔna na fo ka taa se an ka jamana sɛbɛnfuraw marayɔrɔw o kɔlɔsibagaw ma ni o ye bibliotɛkiw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kanna na a kalan in bɛna kɛ tile 2 kɔnɔna na kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ an ka seko ni dɔnko minisiri bolo ni o ye Kajatu Konare Tijani Sidibe ale tun b'a kɛnɛ kan an ka jɛ ka sɔrɔlenw lajɛ. Kɛlɛ min wulila Mali kɔnɔ a kasara caman sera an ka seko n'an ka dɔnko minɛnw de kan an ka monument historiques an ka site archéologiques olu caman lajabara kɔnɔ donc bi baara in ye min ye ka se ka minnu se ka an dɛmɛ ka tɔɲɔ fanga dɔgɔya ka outil d'olu ma ka accompagnement d'u ma pour que ka se ka tɔɲɔ degun fanga bɔ an kan pewu. Donc baara o de ani UNESCO de y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ani Union européenne de y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ani ministère de la sécurité mɔgɔ caman de nana ka se k'an dɛmɛ pour que an ka seko n'an ka dɔnko bɛ se ka lakana cogo min na kɛlɛkɛtan kɔnɔ an ka seko n'an ka dɔnko bɛ se ka lakana cogo min na pour que jugu kana s'o la. An lajɛbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲamadali n'a ka tulomajɔ la ni kibaruya ninnu de sɔrɔla an bolo bi k'a lase aw ma ni Ala ma baasi kɛ don wɛrɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan an bɛna kibaruya kuraw an bɛna olu lase aw ma Ala ka su hɛrɛ caya a k'an bɛn.